Bamaɲare cɛna muso denmisɛn ani maakɔrɔba Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkan la Mama de bɛ nin waati na kere sɔgɔlen Nura FM na sɔgɔmada foli an b'a ta ni k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw sɛgɛrɛ k'a yira la k'a fɔ ko dugu jɛra an bɛ masa Alahu Taala tanu kosɛbɛ ni ka ale sɛbɛkɔrɔ barikada n'an ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye masa in a ye bi yira an na an b'a tanu ni ka a sɛbɛkɔrɔ barikada an bɛ sɔrɔ ka seli caman kɛ belebelew ka belebele kan n'o de Muhamadu Rasululahi ye kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma o bɔlen kɔfɛ an ka jɛnɛbɔ sababu sɔrɔ n'o b'an wolobakɔrɔ n'an wolofakɔrɔ ninnu ko fɔ dugawu belebele o bɛ taa ni k'olu sɛgɛrɛ an bɛ tila ka dugawu belebele ni k'o ɲini olu fɛ ko Ala ka an ɲɛmɛ u la an jatigilakaw sa n'a bɛ jalakɔrɔsilakaw ko fɔ ka na bila mun ye ko ɲumanlakaw la alimamuw bɛ fɔ dugutigiw bɛ fɔ musojɛkuluw mairie baarakɛlaw Mamadu bɛ nin sigida fila kɔnɔna la k'i da bɛ kalakari an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na sɔgɔmada in na ko aw bisimila a ka radio Mandi sanfɛ n'o de ye Nura FM ye 94 tɔmi murumuru duuru an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ jalakɔrɔji ko ɲuman wɛrɛ ta la waliden minnu bɛ nin waati in na n'u sɔgɔlen b'an na mun ye jamana kɔ kan badabada foli an b'a ta ni k'u bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ u mana kɛ diɲɛ fan o fan nin waati in na k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko dugu kɔni ko o jɛra Bamakɔ yan an bɛ masa in tanu ni ka a sɛbɛkɔrɔ barikada sɔgɔmada na sa mun ye Nura gafe ale kɛnɛ kan mun ye baaraw boloda cogo filɛ nin ye kumaso o kalifalen don Mamadu Adama Maïga fɛ n'a bɛɛ lajɛlen kama ko gafu jɛman ka Madu Maimuna tɔgɔ dakantigi an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ sa nɛgɛ kɛrɛfɛ o kalifalen don mun ye jata la n'o bɛ Gawusu Keyita n'o bɛ ale ko fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ ale n'a ka cɛdenw wele nin waati na Yusuf Sisoko Yakuba Gindo fo ka taa fara mun ye Jibril Jabate kan ninnu bɛɛ lajɛlen bolo karilen bɛ nɛgɛw la sɔgɔmada in na Facebook sa n'o bɛ bɔlɔlɔ ko fɔ o kalifalen don mun ye musokɔrɔba ɲuman mɔden na kamalen biɲɛ kɛnɛ n'an ka ma ko Burama Tarawele mun ye Facebook o kalifalen don ale la mun ye kuma bara maa fila don sɔgɔmada in na Abu Safinɛ Jara ani ne yɛrɛ Bubakar Tarawele ni kanubaw ko ma ko bete aw ma fila de bɛna kunnafoni ni ka a badenmama bi k'a lase aw ma fo a sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔ ka kan na k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na ko aw bisimila Nura FM ale sanfɛ bi ye doma ye mun ye sunkalo bi ye ale ye tile 26 ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bi ye doma ye an bɛ masa Alahu Taala de k'a deli dugawu minnu o bɛna kɛ mun ye jamana ɲɛ bi an bɛ masa in deli bi doma in bonya kama mun ye dugawu ninnu a bɛɛ lajɛlen ka jaabi an bɛ tila ka ɲini masa Alahu Taala fɛ mun ye doma caman n'o bɛ Laylatul Qadri ko fɔ ale ko o yira an na a n'a ka dugawu bɛɛ lajɛlen na mun ye kɛnɛya o kɔnɔna la sɔgɔmada na sa an tɛ nin bila dagirida la ko sabu kɛ mun ye kunnafoni a sɛbɛkɔrɔ ka ca an bolo fo k'a fɔ ko a ka ca an b'a lajɛ k'an kɔrɔkɛ den n'o de ye Abu Safinɛ Jara an bɛ fɛɛrɛ dabali k'u sigi sen kan an bɛ se ka ale bisimila cogo min na ka sɔrɔ ka mun ye k'o fara ka kariba la sɔgɔmada kɔnɔna la Abu salamu aleykum. Walekum salam Boubacar an b'i fo a diyara n ye an bɛ Nura FM lamɛnbaa cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kosɛbɛ an b'i yɛrɛ fo i ni ce ka wuli ka jɔ la a diyara n ye i ni cɛsiri a diyara n ye i ni sɛgɛn a diyara n ye i kan ka fo o kuma i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na i don ka a ka ɲi a fɔ kala bi ye donba su ye ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu de kɛ o bɛ kɛ donbaw caman bɛ masa in bolo Ala ka bita in jira an na Ami. wa ɲango caman minnu bɛ yen Ala ka caman jira an na Ami. bakɔrɔw ni bakɔrɔ kalo ka fɔ an b'a ɲini u fɛ Kosɛbɛ. ka dugawu kɛ wuli ka jɔ a daminɛna Wallahi. kuma an bɛ dugawu de ɲini u fɛ sanga ni waati ka dugawu kɛ banabaatɔw Ala ka banaw fiɲɛ bɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin waati na an bɛ dugawu kɛ Ala ka u ɲuman segin so Ami. Ala sɔnna bete nin ye an dugawu ka ye bi sɔgɔmada in na ayiwa tabarikala yɔrɔ Lamini Seydou a ma kɔdili k'a bɔ yɔrɔ la fɔlɔ Lamini Seydou wa n kɔrɔkɛ kuranko wa i ye fɛn o fɛn fɔ Lamini ko la Kulibali don ko Lamini kan koyi Kulibali don dɛ ala Lamini bɛ ka mun da n'a ma kunna ala an bɛ tila n'a kuma o kuma a b'a tigɛ Lamini bɛ ka mun da adamadenw kan musolen kɔnɔna la a dagosi ka bon a ka bon dɛ nka n y'o de f'i ɲɛna n'i ye sɛdugu tilelen k'a dɔn kala de b'a kɔnɔ ne cɛ Lamini Seydou Tarawele n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Lamini Seydou Tarawele minisiri mun n'ale bɛ kuranko ni jiko a n'an ka dugujukɔrɔ nafolo ko kama ni dɛsɛ tɛ fila ye Lamini dɛsɛ a dɛsɛra Lamini ni dɛsɛ kɔrɔkɛ dɛsɛra dɛ a dɛsɛra u k'a bɔ yen walahi a dɛsɛra a banna nka n y'o de f'i ɲɛna n'i ye sɛdugu tilelen k'a jɔ kala de b'a kɔnɔ ça c'est vrai an bɛ wele bila Sadio Kamara avant Sadio Kamara défense minisiri an bɛ wele bila o ka ɲi a b'a kalama a b'a kalama awɔ an bɛ dan yan tabarika an bɛ dan yan a bɛ faamu a bɛ faamu ayiwa an bɛ dan yan Abu Safinɛ Jara Ne. kunnafoni kɔni a ka ca Kojugu. sɔgɔmada in na fo k'a fɔ ko a ka ca i bɛ na ye k'a fɔ ko wulikajɔ dɔ o bilalen don sen kan wulikajɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka an ka lakanabaw n'u k'u tɔgɔ tiɲɛ su mun n'a yera gosikaw fɛ yen Abu Safinɛ Jara u bɛ fɛ ka an ka lakanabaw n'u k'u tɔgɔ tiɲɛ o yɔrɔnin bɛɛ mun ye procureur mun n'ale bɛ tribunal militaire kunna an bɛ don min na komi bi a yɛrɛ ta ye sen da mun ye kɛnɛ in kɔnɔna la wa siga t'a la enquête dayɛlɛ la O ka ɲi. o kunnafoni
o bi yan Abu Safinɛ Jara n'o o bɔra yen nin tɛ kibaruya duman ye mun ye lemurubani n'o bɛ AG explosive ko fɔ siga t'a la an ka lakanabaa maa 5 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara olu fatura o kunnafoni o bi yan Abu n'o fana bɔra yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ministre so dɔ bɛ nin waati na ale de bɛ fɛ ka jamana faama n'o ye Assimi Goïta ye k'a ka gurukiba ni ka a nɔgɔ n'o ministre so ko fɔra a bɛ Birahima Kamina logement social ko bɛɛ lajɛlen kalifalen don ale mun Abu Safinɛ Jara an b'a kori sɔgɔmada in na o bɔlen kɔfɛ Abu Safinɛ Jara i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka yelenin dɔ attaque mun na a taara ka Seware ka ale sɛgɛrɛ an ka yelenin dɔ ale tora a la Abu Safinɛ Jara mun ye ni musoba ye n'o de Rosine Kɔnɛ ka kɔrɔ Rosine Kɔnɛ Abu Safinɛ Jara an bɛ dɔɔnin fɔ a ye bi nin waati na a bɛ tiɲɛ so o bɔlen kɔfɛ mun ye transition ye u y'a jira k'a fɔ ko mun ye CFA wari miliyari 350 ko o bɛna ayiwa Lamini Deliku dabɔ dɛ Lamini Deliku dabɔ Lamini Seydou an bɛ segin kura ye ka na kumaso ale kɔnɔna la yan hali an b'a yira kanubɔ la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94.4 tɔmi murumuru 5 mun ye Lamini Seydou ni Deliku ni ka a bɔra an b'a fɔ de Abu kunnafoni kɔni ka ca waati a sɛbɛkɔrɔta la nin waati na an b'a ɲini nɛgɛ karafe fɛ n'o de Gawusu Keyita n'a ka cɛdenw n'o olu ma labɛn bɛɛ lajɛlen a ma sabati fɔlɔ Abu y'o de f'i ɲɛna n ko kunnafoni kɔni a ka ca nka mun ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan Baba Adama Ture badabada foli an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na k'a f'a ɲɛna ko a turi fo Faransi kɔnɔna la n ka ɲale fo mun ye kadɔmuso ani layidu n'olu bɛ Gafu Awa kɔfɔ badabada foli an b'a ta ni k'a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na New York ale kɔnɔna la o New York kelen na ye o lada fulakɛ Amadu Jalo foli o bɛ ta ni ka a sɛgɛrɛ mun ye Ibrahim Tunkara Faransi kɔnɔna la badabada foli an b'a ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ nin waati na Jama Noir dakantigi Fatim dakantigi an bɛ foli ta ni ka a fɛnɛ sɛgɛrɛ nin waati na Dabil Ama Abu Safinɛ Jara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an yɛrɛ ka président n'o de bɛ Bashigina Keyita kɔfɔ Aïda Dieng nin waati na badabada foli an b'a ta ni ka a fɛnɛ ka a sɛgɛrɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ n'o de ye Gawusu Keyita Jata a n'a ka cɛdenw u bɛ ka wuli ka jɔ ka a bila sen kan budon 300 kɔ Abu Safinɛ Jara o de dalen b'u ɲɛkɔrɔ u bɛ gɔngɔli sigi dɔw kan ka dɔw sɛbɛkɔrɔ kɔri walasa mun ye lamɛnnikɛla jɛkulu olu bɛ se ka lafiya o sɔrɔ cogo min na nka Abu a tɛna ja dɛ a tɛ ja siga t'a la nin waati na a tɛ ja Jata labɛn ma sabati wa i ka t'i munumunu n'an ye ka na yan'an ka don kunnafoni balan kɔnɔna la mun ye Ji Jara an kanuba belebele fɛnɛ don an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ nin waati na Bamba Senior Dirisa an b'a a fɛnɛ fo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fo Abu an kanuba belebele don Mamadou Gana an b'a fo Jibril Ture fo ka taa fara Sori Jalo kan olu bɛ Itali badabada foli a bɛ lase u ma Alima an yɛrɛ famana Alimaɲare Espagne an famana kibaruya ma Abi kosɛbɛ nin waati na mun ye Gawusu Keyita cɛden n'o y'a sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati i fan fɛ i tɛ fɛɛrɛ ni dabali k'u sigi sen kan an ka taa munumunu ka na Abu Safinɛ Jara sirajan taama an b'a a godo hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na 94.4 tɔmi murumuru 5 laseli o bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 nin waati na mun ye n yɛrɛ denkɛ n'o de Birahima Yaliku ye docteur don badabada foli Birahima Yaliku an b'a ta ni ka a sɛgɛrɛ Jɛngɛnɛbugu ka den don nouvelle évolution Abu ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye Baba Danbele a kumara a ko ka ɲɛsin tɔn jugu minnu n'u bɛ fɛ k'o ta ka nɔrɔ nin waati na an ka sɔrɔsiw la an ka lakanabaw ko fɔ ni hakili b'a la su min kɔni n'o o yera gosi Faransi sɔrɔsiw taalen kɔfɛ a kuma ko a bɛ fɛ ka caya kosɛbɛ o siratigɛ la mun ye Baba Danbele a y'a jira k'a fɔ ko mun ye procureur mun na ale bɛ tribunal militaire kunna tribunal militaire na a ko fɔra a bɛ mun ye an ka lakanabaw ka kiiri bolo a b'o ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale taara kɛnɛ kan n'o bɛ procureur yɛrɛ ko fɔ wa an bɛ don min na komi bi wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ sen kan enquête baaraw bɛ se ka boloda cogo min na a tigɛbaga fɔlɔ mun ye Baba Danbele a ko kabini nin su in kɔni na a yera gosi n'o de f'i ɲɛna ale dugu ye a bɛ Tɔnbɔkutu o kɔnɔna la o yɔrɔnin bɛɛ bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye procureur de la République dans le tribunal militaire de Bamako siga t'a la ale kɔni ye enquête ni ka a dayɛlɛ dɛ a ye kunnafoni ni ka bɔ ka Binti Cari mun ye tarata don n'o bɛnna avril kalo tile 26 ma o tɛ kun ye wa mun ye procureur a y'a jira k'a fɔ ko mun ye dossier kɔni ko o dayɛlɛla ko nin ye enquête ko nin ye a daminɛ ko nin ye o ye
ye a tigi b'a ka fɔ la n'i ye ko in yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ mun ye procureur n'o bɛ tribunal militaire procureur ko fɔ a yɛrɛ kɔni a n'a ka délégation belebele délégation minnu ne médiation ba a la fo ka taa fara mun ye police technique ani police scientifique kan Abou Safina Diarra ani enquêteur caman olu kɔni u kunda mun ye nin yɔrɔ kofɔlen kan n'a bɛ gosikaw ko fɔ a tigi b'a ka fɔ la a ko mun ye Ogo Sago o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye Mura Abou Safina Diarra u bɛ fɛ ka to a tiɲɛ wɛrɛ tali ka an ka lakanabaaw n'u sɛgɛrɛ dɛ kɛra an bɛna kumaso kɔnɔ an bɛ hakɛtoni kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o sabu kɛ don bɛɛ lajɛlen tɛ gɛlɛnni sɔrɔ a ka woda la Abu hali bi an bɛ taa an b'a yɛrɛ kanubaaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM na bɛɛ lajɛlen an bɛ hakɛtoni kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wa an bolo fila bɛ an kɔ mun ye Baba Dambele n y'a yirala k'a fɔ n ko ale de kumalen don mun ye nouvelle horizon o kɔnɔ a ko mun ye tribunal militaire mun bɛ yen a procureur kɔni i bɛ na ye k'a fɔ ko a ye enquête ka a dayɛlɛ dɛ mun ye ministre min yɛrɛ bɛ n'o de ministre Sado Kamara ye ale kɔni ye yamaruya di mun procureur ma fo a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ joona mun ye enquête a bɛ dayɛlɛ su mun na a yera gosikaw fɛ yen o siratigɛ la n y'a yirala k'a fɔ ko mun ye procureur yɛrɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ ko a yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ dɛ a ye délégation belebele wuli k'u kunda mun ye gosi kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw o bɛ se ka boloda cogo min na o délégation ninnu na n ko médiation b'a la n'o bɛ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ ko dɔn ka a dɔnna kari fo ka taa fara mun ye police technique ani scientifique kan a n'enquêteur caman de olu kɔni taara mun ye gosi o kɔnɔ la o siratigɛ la mun ye tribunal le procureur ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye communiqué kɔni a y'a bɔ ka bin cicari k'a yira k'a fɔ ko mun ye enquête ko o dayɛlɛ la wa a b'a da diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a da malidenw tulo kan a ka ja fo ka taa bila diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen na wa ni enquête minnu daminɛlen filɛ nin ye fɛn o fɛn n'o o bɔra a kɔnɔ la Abou Safina Diarra o bugunatigɛ ko o bɛna di mun ye diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen ma o siratigɛ la hakili lajiginna i bɛ na ye k'a fɔ ko ni su mun na a yera mun ye gosi yɛrɛ an ka kan mun bɛ yen ne barika ni ya a di anw ma avril kalo tile 19 tɛmɛnen o tɛ tarata jan tɛmɛnen ye wa barika ni kɔni i ka kuso ni kasaw bɛɛ lajɛlen cɛ ni ka kan kɔni ka a di anw ma a ko su yɛrɛ yɔrɔ mun na ani kan yɛrɛ kɔni cɛ ko a tɛ tɛmɛ mun ye kilomɛtiri 3 ani tila o ɲɔgɔnna o kan Patrik b'a ka fɔ la a ko kabi waati mun na nin kɔni su a yera mun ye barika ni ye u ka chef d'état major mun bɛ yen n'o bɛ Faransi chef d'état major ko fɔ ale kɔni y'i bolo de kɔni k'o si anw ka lakanabaaw la a n'u yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko mun ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ mun bɔ anw fɛ yan n'o bɛ Wagner ko fɔ anw dun marabaaw y'a yir'u la k'a fɔ ko mun ye Wagner tɔ anw fɛ yan instructeur de ba anw fɛ yan Abou Safina Diarra mun ɲaami don min na komi bi mun ye kɛlɛ ko a wulila dɛ kɛlɛ na a fɔra ka a wulila a bɛ kunnafoni di kɛlɛ o ko fɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Faransi chef d'état major sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na n'a bɔra ka kelen fɔ mun ye an ka chef d'état major ale bɛ bɔ ka 7 ko o fɔ Patrik b'a ka fɔ la an kɔni bɛ don min na komi bi u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de sigi sen kan mun ye an ka lakanabaaw k'u mɔrɔlen ni ka a kase ni k'u ni ka a faga o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ wulikajɔ minnu o bɛ senna u bolo Faransi n'a jɛɲɔgɔnw fɛ janfa alimami a n'a a jɛɲɔgɔnw fɛ Galoji n'a a jɛɲɔgɔnw fɛ o yɔrɔnin bɛɛ mun ye an ka commandant du secteur 1 n'a bɛ Maliko ko fɔ ale kɔni ko in se ka bila ten abada o siratigɛ la mun ye juma tɛmɛnen yɛrɛ n'o bɛnna avril kalo tile 22 ma ale ye fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛ minnu n'olu bɛ gosi kan kɔnɔna la ka taa ninkura ka taa a di u ma ka t'u hakili ka a lasigi k'a yir'u la k'a fɔ ko nkalon minnu o bɛ ka ta ka da la an bɛ don min na komi bi a kana kɔsinɛ a y'a ta kɛ ɲɛta ye kɛlɛ min don an b'a dɔn fɔ k'a fɔ ko joonakari o bɛ kunnafoni ko o fanga k'o ka bɔ a la kosɛbɛ ale kɔni taara ninkura ka t'o di mun ye an ka kan maa minnu bɛ gosi o kɔnɔna la Patrik b'a ka fɔ la mun ye Baba Dambele a kɔni an kɔni bɛ don min na komi bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko enquête ko o dayɛlɛ la mun ye procureur mun n'ale bɛ tribunal militaire o kunna Abu ale mana jaabi min bɔ ka bi anw bɛɛ lajɛlen kɔni de b'o ta wa mun ye jaabi kɔni a bɛ di mun ye malidenw a ka ja fo ka taa bila mun ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen u bɛ bɔ jaabi kɔni ko o kalama fɛn mun kɔni jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ anw ka tribunal militaire procureur mana bɔ k'a bi yɔrɔ mun na Abu i b'a minɛ yan ka taa bila fo Abu maa si se ka soli kɛ kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔ Baba Dambele ale sɛbɛnnikɛla i bonya o b'a la bɛɛ kɛlen k'a fɔ Baba Dambele an b'a fo an ka se ka i yɛrɛ fo kosɛbɛ n bolo don n bolo sɛbɛn min ni o cogoya ko l'histoire de Bamako kosɛbɛ Umaru Angoyiba a kuma na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se ka na ni lakana k'a sabati anw ka jamana a camancɛ bolo ka taa fɔ kɔrɔbɛ bolo la jɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko cadre politique de gestion de la crise k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu ye lajɛrɛba kɛ o kɛra lajɛrɛ min kɔnɔna na ni a kɛra ntɛnɛn don avril kalo tile 25 tɛmɛnen na k'a dɔn k'a fɔ lajɛrɛ taara laban min na walima lajɛrɛ a wolola min na o de ye fɛn min bɛ tali kɛ CFA wari miliyari 300 ani 90 a ye k'a dɔn k'a fɔ ko don nataw la ninnu na ta k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ camancɛ bolo k'a fɔ bɛn ani kɛlɛ a bɛ se ka sabati cogo min na o tɛmɛna ka bɔ yen fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ baarabaw la u bɛ se ka taa camancɛ bolo mɔgɔw kan cogo min na walasa k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛɛ lajɛlen bɛ wele ko stabilité ni o ye k'a dɔn k'a fɔ bɛn ni kɛlɛ a
ka se ka sabati c'est pas ka fɔlɔ i k'a dɔn k'a fɔ ninnu ye lajɛrɛ min kɛ lajɛrɛ in sen fɛ i k'a dɔn k'a fɔ maa min kun bɛ a ɲɛmaaya la o de i k'a dɔn k'a fɔ docteur Choguel Kugala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi caman yɔrɔ faga ale ɲɛmaa don c'est pas ka fɔlɔ k'a fɔ premier ministre ale don i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ Choguel Kugala Mayiga la a kun bɛ kɛnɛ in kan maa o maa bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni olu ka baara ɲɛsinnen bɛ sɔrɔdasi ko ma ni lakana taasiraw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali gouvernement kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ a kɛnɛ kan lajɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ nin ye a tako 4nan ye ni k'a dɔn k'a fɔ san o san a bɛ kɛ lajɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ kabini a daminɛna hakilina min kɔni taara bɔ a kɔnɔ nin sen na u ti dɔwɛrɛ dɛ walasa ka se ka bɛn ka gɛlɛya ka se ka sabati baarabaw ka se ka boloda jamana a caman ɲɛ bolo kan kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ lakana a kunnakun kan min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ min ni a bɛ wuli ko sɔrɔ ani yiriwaw siraw kan k'a fɔ min bɛ tali kɛ sɛfɔ wari miliyari 390 k'a dɔn k'a fɔ ko fɔ u ka ta ko ka o kɛ ka baara in kɛ parce que b'a fɔla ninnu ye lajɛrɛ min kɛ k'a dɔn k'a fɔ don nataw la ye lajɛrɛ min kɛ k'a dɔn k'a fɔ a taara kɛ document ye a taara kɛ k'a dɔn k'a fɔ gafew ye sɛbɛnfura minnu don nataw la ni a na doni ta kɛ k'a dɔn k'a fɔ conseil des ministres la ni o ye ministre bɛ lajɛrɛ min kɛ araba o araba k'a dɔn k'a fɔ ko document in ko a na taa da o kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ni bɛn kɛra min na o sɛbɛn k'a dɔn k'a fɔ ko baara in a na kɛ o cogo la parce que b'a fɔlɔ ni o ye Umaru Angoyiba a y'a yira k'a fɔ n'i ye jamana a caman ɲɛ bolo ta lajɛlen bɛ a kalama k'a fɔ a bɛ san 10 baɲanko bɔ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ basigi baliya la ale ɲɔ a sɛbɛn ɲaamɛ jamana a caman kɛrɛ bɛ bolo fana k'a dɔn k'a fɔ frontière ni o ye Mali ani Sénégal cɛ ye Mali ani Burkina Mali ani Niger k'a dɔn k'a fɔ camancɛ bolo min bɛ tali kɛ cɛncɛn kuba la i k'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya a sɛbɛn ɲaamɛ k'a dɔn k'a fɔ min walasa ka se ka lakana k'a sabati k'a dɔn k'a fɔ ko walasa ka se ka frontière k'u la sécurité fo i k'a dɔn k'a fɔ ko baarabaw de ka kɛ o bɛ kɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sɔrɔsirakaw u ye wulikajɔ sɛbɛn bolo la don nataw la min bɛ tali kɛ Bamaju la k'u daga bɔ anw da la wa o ni a taa o taa k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye fɛn ye min ni a de man ka dabila bilen ayi kɛlɛ kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɛra hali n'a y'a sɔrɔ an ye sebaaya sɔrɔ kosɛbɛ fɔ an ka to o tɔgɔ kelen de la min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ basigi a bɛ se ka sabati jamana a caman ɲɛ bolo a bɛ kɛ bolo o kɔnɔ cogo min na kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin wari kan ka taa o da fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni basigi ni a sabatira jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ o yɔrɔw la i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka ye lafiya kɔnɔ cogo min na maa minnu bɛ a yɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ka cakɛda di u ma k'o ti taa i k'a dɔn k'a fɔ musaka bɔ kɔ kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ don nataw la nin musaka hakɛ min ni a fɔlen filɛ nin ye ko a n'a ta i k'a dɔn k'a fɔ ka don camancɛ bolo ka taa kɔrɔbɛ bolo la walasa i k'a dɔn k'a fɔ basigi bɛɛ ani kɛlɛ a bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ i k'a dɔn k'a fɔ soir de Bamako kɔnɔ Umaru Angoyiba ale ka sɛbɛnni Umaru Angoyiba soir de Bamako foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ nouvelle horizon Abu Neba ale sama ka gɛrɛ na Mahamani Touré a kumara a ko mun ye engin explosif ye n'o o ko fɔra a bɛ lemurubani o ko fɔ mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko terrorisiw an bɛ don min na u bɛ k'u yɛrɛ ɲini o de hokumu kɔnɔna la Abu Safinɛ Jara u taatɔ kɔni k'u ti ka ɲuman kɛ mun ye mugu pɛrɛnta ye n'a bɛ engin explosif ko fɔ an bɛ don min na komi bi u bɛ k'a dɔn mun ye an ka dugukolo yɔrɔ caman o dugu jukɔrɔla la dɛ a wulikajɔ in kɛra sababu ye mun y'an ka sɔrɔsi 5 ɲɔgɔnna Abu Safinɛ Jara olu fatura i b'a ka fɔ la mun ye Mahamani Touré a ko pɔn mun o bɛ Paru n'i ye Paru yɛrɛ jateminɛ k'a lajɛ Paru ye dugu ye ale ni Bajangara yɛrɛ kɔni cɛ a pɔn ni Bajangara cɛ ko a tɛ tɛmɛ mun ye kilomɛtiri 25 ɲɔgɔnna o kan wa mun ye Bangasi fɛnɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko nin sira kɔfɔlen an bɛ don min na komi bi ko gɛlɛya belebele o b'a kɔnɔna la dɛ parce que i b'a ka fɔ la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi ninnu ye a ko an bɛ don min na komi bi yɛrɛ ɲini kɔni u bɛ k'o baaraw ni k'o de bolo da o de siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ nin sira kɔfɔlen mun a bɛ bɔ mun ye Bajangara fo ka taa bila mun ye Bangasi fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya pɔn mun bɛ n'an k'a ma ko Paru n'o Paru ni pɔn na a b'o o kofɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigiw ye u bɛ ka taa mugu pɛrɛnta ka taa don ye dɛ parce que i b'a ka fɔ la a ko tɛnɛndon n'o bɛnna avril kalo tile 25 ma i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye kibaruya kɔni ko a dira anw ka lakanabaaw ma ka yira k'a fɔ ko mun ye dugu mun bɛ n'a bɛ Bajangara ka taa gosi Bangasi la ko mun ye diinɛ marifatigiw k'u ye citerne camion citerne belebele mun na a falen no taji la Abu Safinɛ Jara k'u ye o ŋɛnɛmu ni ka don n'o ye du kɔnɔna la o yɔrɔnin bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ an ka lakanabaaw ko ko nin sigi o tɛ bɛn olu ye camion in ka a gɛnni k'o daminɛ camion in ka a gɛn nka waati mun na u bɛna se mun ye pɔn Paru la Abu Safinɛ Jara o y'a sɔrɔ mun ye diinɛ marifatigi ninnu u kɛlen bɛ ka mun ye mugu pɛrɛnta n'o bɛ lemurubani ko fɔ u kɛlen bɛ k'o don mun ye pɔn Paru ale kɔnɔna la an ka lakanabaaw
ko mobili kelen ko onana hele mun ye mininga amanye mun ka akero ye mun ye maduru Abu Safina Jara olu fatura roni be ibena ka fo ali di amala kana baw yo bulka jonu ko bla singa ni camion citerne mun na akofolen flani amte tigi abada fo akamina mun ye bamanchu dila usratkela ibena ka fo ko mun ye camion citerne eskatala uyamine bamanchu la de bamanchu ya don ka fo Abu Safina Jara ko inflata bulum na kon bi nama ni bila ka nyira jini ambela dile ningane ko abi karaba usratkela mamun sira kafaka ansira ka mamun fa ane mamun sira ka jiga butona Abu Safina Jara butna tiga ko ko omadi folo amu fatriga bay nabe mama ni turi ko fo akoni pongo fele mun flene nabe paru nabu ko fo Abu Safina Jara be na ka ko mu sira na fama bele bele wa munye buna dama dew ukata nga sedin ko afanga ka boni sira ko fele na ko sobe munye pomparu gere wati do temana munye bamanju ko ne kuye gela taninga ni pomparu ni ka asegere wati ba ka fola akoni gela bele jeli reba ayroda ay jamne yoro jumani la o de munye paru ko kata bla munye songo bia nun bele jeli me commune de barasara o fe cercle bajankara Abu Safina Jara akoni sira ko annafa ko akabun ko sobe akwa be ni ka wati bo munye dina marfatuku ko ni be mu pranta de duni sira ko fele na wati do era ko na munye mobile munu no obeta mawdi ebi na ka fo ko mu véhicule de transport Abu Safina Jara munye mu pranta abe wuli no ulie to tiu aka jia fo kata fara munye mobile chama ha wakati bala jele kibe na ka fo ko mu pranta abe duni sira ko fele na mu pranta abe wuli no uye nga fatike baka fola koti kanya shi munye ni pon ko fele ma amara boko nga wuli ka job bala jele ni ko obla singa ame dum na kombi Abu Safina Jara nyaay la ka fo ko munye marama femba ombolo doro ni ba ombolo aradari ba ombolo aradara mu yere Abu Safina Jara buna dama de ni sura ibe su ka mu fo aradari mi kwa kana abi kwa awo kana ma de ayo ni sura imana suko fen fala aradari ma kwa kana tabaraka sikatala Abu Safina Jara kame dum na kombi o doro ni daga bano fu ka ta fara mu ya aradari daga banenga anga feren dabali ke dina marfatigi mu be ni sira ko fole na no betam ku pranta ka ta do jugoro wuli surveillance be seka ta ku sikara to muna wala sa munye ke wale ku kana ake akoni biya kitemne kalaje mun ne tirusu ye mu ku pranta mun do ni yoro ko fole no wati te mununa Abu Safina Jara ka beti jo bisheki nywana la bo ye manifi mun ko ningena ko karaba ne mu ku pranta yi Abu Safina Jara ko adda ko shi ko aka bun ko sowe pati ba ka fola munye mama ne tuye akwa mo ne me do mina ko bi na manya ka fo ko munye dina marfatugu ibe na ka fo ko munye mu ku pranta mu gire Abu Safina Jara nu bo o blan na be le mu banu ko fo nyo manyo ko ndo be franyo nga fendo ni fondo be franyo nga ninga ke ni mu ku pranta ye pati ba ka fola me mama ne tuye ako o fe mu no o be fere anga duba ko no la fe mu me fere anga duba ko na bi le ma ka ke mini na bi le ma ka ke munye le mu bani Abu Safina Jara ko afiri baw ka me dum na ko bi ko abela jelen ke nga jatimile ko sabu ko mi cheni ko afanga ko abiga bunya na fole fle anya sama ka bon niveau origine ale kono ma mane touré ale sabani gala ibunya obala bele kan ko fam maman touré amale fo men tege do me boni sabati ni o tuwa ko leni pana dawda sangare ale ka sebelo akui ka do ko anga ta ko bani mu me ngere ngene ka do ka fo commune rural de jeni o ya ka do de aka do comme ni Roland de Jujeni a ka do ka fo ko la babe ni yoro na ni watina ni be tege ka do ka fo fo usage de faux no ye ka do ka fo galo ani ka galo tige ni be tege na mara to ko la falsification ni o ye ka papier ku ba ma ja a ka do ka fo ko anyo asebe nyame asebe ka fo ma mi be ni o to ko fa kane ka do ka fo ani ajew na se ka do ka fo mi be tege mbere la mbere ni o to ko do fen kurubali ana ka 3e adjoint ka do ka fo ko arabado ni chinier fo africain ke wa ale wolobla mi be tanke cadre ka fo juge à compétence étendue la o so ba do ye cadre ka fo tribunal mi ni avec kolokani cadre ka fo ko wolele me bo jene ka cadre ka fo kata o nyiri ka udala kala aywa ba ka fo la ni ma ko fo ta mo blani cadre ka fo ko o nomene de me mi be tanke cadre ka fo ka dangari ke cadre ka fo forma kena wula mi be tanke cadre ka fo détournement de fonds ko ko ma de cadre ka fo forma nafro godum ko burja to na ba ko lu dum wolele usage de faux imitation de scientifique et qu'on emploie le cadre pour nous bla jere jalaki que mu ni atame kan berla ka u segre pour que mi cadre ka poni ale be poli économique et financier kuma ay cadre ka ko document ko asira umale adiduma uyu wole wa abo wole la
Wulela. Meri wulela. Wulela. Meri min ka dɔn ka fɔ ni a bɛ jijeni. A ka dɔn ka fɔ jijeni ale bɛ Kolokani mara kɔnɔ. Bɛɛ lajɛlen bɛ Kulukoro région ale kɔnɔna la. Kosɛbɛ. A ka dɔn ka fɔ ko a to a bɛ nin ko in fana nɔtɔ. I b'a ka fɔ i ka dɔn ka fɔ jijeni meri. N'i ka dɔn ka fɔ nɔ minɛnen bɛ. Fɛn min bɛ tali kɛ fo usage de faux. Falsification des attestations. Procréer. Propriété coutumière. N'o ye k'a dɔn k'a fɔ ka fɛnw papiers diyagoya baara yɛlɛma. K'a dɔn ka fɔ mun ta ye mun ye. Fo ka tɛgɛ bila fu kɛ k'a dɔn ka fɔ sɛbɛnw la. Sɛbɛnlankolon k'a dɔn ka fɔ k'olu dilan. A k'a dɔn ka fɔ taa ɲini ale yɛrɛ bunakun kan koyi. Walayi. Parce que i b'a ka fɔ k'a dɔn ka fɔ mɛri min filɛ nin ye ni o ye jijeni mɛri ye. K'a dɔn ka fɔ a sɛbɛn nɔ minɛlen bɛ. Ka se k'a dɔn ka fɔ ani fa kane a n'a jɛw ma. Minnu kɔni k'a dɔn ka fɔ ni ala sɔnna ma sini araba. Abiri kalo tile 27 ko u na ta i k'a dɔn ka fɔ ɲɛkɔrɔ. O ye bi de o. Araba o ye bi yan. Sisan maa sɔrɔ juge talen don ɲana. K'a dɔn ka fɔ ko u bɛ juge n'a kɛ juge ɲɛkɔrɔ nin waati na. Awɔ. K'a dɔn ka fɔ juge de paix à compétence étendue ni o bɛ Kolokani. K'a dɔn ka fɔ ko u n'a kɛ a ɲɛkɔrɔ. Dawuda Sangare a ko min bɛ ta kɛ k'a dɔn ka fɔ jɛnɛjɛkulu min bɛ yen ni o bɛ wele ko plateforme contre la corruption et le chômage PCC. K'a dɔn ka fɔ ko ninnu ka kɛɲɛ ni conseil communal ye. K'a dɔn ka fɔ ko u bɛɛ lajɛlen u farala ɲɔgɔn kan. Conseil communal min bɛ jijeni mairie la. K'a dɔn ka fɔ ko olu farala ka na k'a dɔn ka fɔ ka sɛbɛn kɛ min ni u nana ka na di PCC mɔgɔw ma. Awɔ. Walasa k'a dɔn ka fɔ wulikajɔ u kɛ a boloda. Jijeni ale mara kɔnɔna na. Kosɛbɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolokani o cercle kɔnɔna na. K'a dɔn ka fɔ mandat min bɛ yen ni o daminɛna 2009 ka taa 2014 la. A k'a dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ ninnu kɔni ye plainte kɛ. U ye plainte fɔlɔ gosi. Min ni u y'a kɛ Zumana Tarawele kan. Zumana Tarawele k'a dɔn ka fɔ ale tun ye préfet ye. Walima sous préfet jijeni. K'a dɔn ka fɔ u ye mandat u ye a gosi a kan. Kosɛbɛ. U ye plainte ye. Parce que b'a ka fɔ k'a dɔn ka fɔ o sɛbɛn. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ Dofin Kulubali la. K'a dɔn ka fɔ ale fana ko a nɔ yera o kow la. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ procureur de la République k'a dɔn ka fɔ min ni o bɛ pôle économique et financier senkɔrɔ. K'a dɔn ka fɔ ko olu bilala k'a dɔn ka fɔ document a dira u ma dɛ. Kosɛbɛ. K'a dɔn ka fɔ lawale u ye a boloda. I b'a fɔ la k'a dɔn ka fɔ o kɛlen ni sisan cɛ a bɛ kalo damadɔ bɔ. Wa tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ wulikajɔ dɔ fana nana daminɛ. Kosɛbɛ. O de ye usage de faux. Usage de faux. Imitation de scienture. K'a dɔn ka fɔ atteinte au domaine public. Faso ta. Abus de confiance. O bɛɛ ma kelen yan. A bɛɛ. Kutubu. Parce que b'a fɔ la. K'a dɔn ka fɔ nin jalabi fɔlen minnu ni olu filɛ nin ye. Minnu kɔni taara ka da i k'a dɔn ka fɔ Dofin Kulubali kan. K'a dɔn ka fɔ maa dɔ bɛ yen k'a dɔn ka fɔ ni o tɔgɔ ko Fakane. Fakane k'a dɔn ka fɔ ale kɔni kɛ bɛ k'i dulon yɔrɔ dɔ la. Dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen. K'a dɔn ka fɔ a kɛ bɛ k'i dulon dugu ka yɔrɔ dɔ la. K'a dɔn ka fɔ nin yɔrɔ min ni k'a dɔn ka fɔ Fakane kɛ bɛ k'i dulon a la. Awɔ. A kɔni yirala k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a dɔn ka fɔ min bɛ tali kɛ fa ale yɛrɛ fa la. Ko Dankɔrɔba Kane. Dankɔrɔba Kane k'a dɔn ka fɔ ko yɔrɔ in kɔni tun taara ka di Dankɔrɔba ma. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ sɛnɛkɛ baaraw la a ka olu boloda. K'a dɔn ka fɔ o salen kɔrɔ kɔfɛ a bɛ san 40 bɔ. Denkɛ min filɛ nin ye o tɔgɔ ko Fakane. Fakane kɔni kɛlen filɛ ka i bala nin yɔrɔ in ma. K'a dɔn ka fɔ ka taa min b'a jira k'a fɔ ko ale de ta ye yɔrɔ in ye. Fakane k'a dɔn ka fɔ a taalen filɛ don maire kan. Kosɛbɛ. K'a fɔ maire ni o ye Dofin Kulubali ye. A n'a ka 3e adjoint. Awɔ. A taalen filɛ don olu kan. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ sɛbɛnlankolonw la k'olu dilan. K'a dɔn ka fɔ yɔrɔ in bɛ se ka kɛ ale ta tigi ye cogo min na. Ayiwa. Parce que b'a fɔ la. K'a dɔn ka fɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔta min filɛ nin ye. Ni kɛlɛ bɛ a nɔfɛ nin waati na. Dugu min taara o de tɔgɔ ko Bakɔrɔbabugu. Bakɔrɔbabugulakaw. Olu de ka kɛnɛ ye nin ye. Kɛnɛ min k'a dɔn ka fɔ ni a bilalen bɛ Bakɔrɔbabugukaw fɛ. N'u tun y'a di k'a dɔn ka fɔ Dankɔrɔba Fakane ma. N'o ye a fa Dankɔrɔba Kane. U ka sɛnɛ kɛ a kɔnɔ. Salen kɔrɔ kɔfɛ a denkɛ kɔni nalen filɛ i tulo la. Waati min na i k'a dɔn ka fɔ wulikajɔ sɛbɛn boloda la. A b'i n'a fɔ Fakane ani k'a dɔn ka fɔ maire Dofin a n'a ka adjoint. Ninnu kɔni sɔnna ka don dibi la. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ ka sɛbɛnlankolon dɔw k'olu dilan. K'olu di Fakane ma. Ni a jira k'a fɔ ko Fakane a ta na kɛ yɔrɔ in ye. Parce que b'a ka fɔ la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na dugudenw u ma jɛ ni a ye. Ayiwa. Dugutigilakaw ma jɛ ni a ye. O yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na dugutigilakaw u wulilen filɛ ka taa i k'a dɔn ka fɔ tribunal la Kolokani. Ka t'u ta da bɔgɔ jɛnnen kan. A ye k'a dɔn ka fɔ bi. K'a dɔn ka fɔ ko tribunal ɲɛma. K'ɛ bɛ ka wele bila u ma. An bɛ waati min na komi bi. A ye k'a dɔn ka fɔ ko u bɛ tribunal u bɛ a ɲɛkɔrɔ. Min bɛ tali kɛ k'a dɔn ka fɔ ɲininkali busanfɛ ka o guwan u la. Walasa k'a dɔn ka fɔ kɔrɔfɔ min ni a fɔlen filɛ nin ye. Kosɛbɛ. Ni tiɲɛ bɛ a la ni tiɲɛ tɛ a la. A ye k'a dɔn ka fɔ Fatiba ka fɔ la. Don nataw la min mana bɔ a la ko u la u kunnafoni d'a ma u tulo kan. Fati filɛ nin ye. An ye min bɔ indépendant kɔnɔ Dawuda Sangare ale ka sɛbɛn. Dawuda Sangare an bɛ foli ta ni ka a sɛgɛrɛ. A kun donna. Maa ta maa mun ma don ye. N ko o ka kusa n'i ye. N y'o de f'i ɲɛna n k'u tun bɛ fɛ ka Asimi Goyita k'a ka dulokiba ni ka a nɔgɔ. Ministre mun n'o ɲɛsinnen don o ma. N'o de ye Birima Kamina ka yɔrɔ ye. An bɛ taa sugu kɔnɔ ka na. N'an bɔra sugu kɔnɔ an bɛ na o kolo ni o bu k'o bɔ ɲɔgɔn na. An ka taa sugu kɔnɔ.
Abu Safna Jara, Ame Singana Kumaso Konala, Amaya Konbola Pusolemenura FM de la, Vicononto and Nani Tomi Muru, La Sili Uruke Kabojala Kortimani Wadala, Negrusa 76, 33, 43, 03. Abu Ali Bisradantama Amba Aboloda, Lebe Bolo me Boni Fatrie, Fatri Munu Ukwama, Jonga, investigateur. Investigateur. Les amis romains. Akala Seben Kunjama, Beba et Tourne. Alors, investigateur Abu Mounye ML Fofana Akumara Akokwanga Tamuye logement sociaux au Kata Okonala au Bara au Dili Flana Muno au Kumbara Nunku au Bolale et Abu Safna Jara au Jakulu Muno au Sileno Sienga Nobe Commission au Kofo au Jakulu Muno au Kangaku Imela Jeneka Anyanabo Gambe Domina Kombi et Abu Safna Jara Wati Munduru Makuga Leshininga Adama Long Bloka Am Domina Kombi Wati Monoko Asrotina Patriba Fola Mounye ML Fofana ayira kafoko ni sikanale muna awula na belojement sugo ngofo atra sababu ye munye noko ko mefaka taka transfer ninka asegere usobuke mado toko oyira lisila Abu Safna Jara abe mani vingi kamana ga utratigella na manya kafoko munye jamana fama nobe ashimi kutakofo ale ayira kafoko mashiti ni ga froto ni ko odun ale dakona la wa mashiti na ale ashimi kuta ninga ale ka bloki ba ko noko utratigella munye ashimi kuta abne degera muta wala sa munye yoro no abe sega diram ako bibe comme dossier ko aya fara no degré ni aya fara ka ablamu ye nyamamina o konala wadi ba ka fola orani be ibe na ka foko mu yo commission kalengera len ko ofana o sigira singa munye brema kamena ale ka ministre sofe orani be ko klebina ni ani dur le dani manuma no be ni commission ko fo ku ba feranda bali bala jelenge logement social akanga di mamuma atoko buguna tike ko aka jamana fama ka asro jonam utratigala munye fatriga bay no be ML fo fana ko aya ka fama domina ko o klen binani nduru muno o didamu yo commission ma le binani nduru Abu Safna Jara ko atemena de o sabga mu ya agricolo kle mu ngante mene o kle binani nduru o kunya abani ko ame ni ngalle ko kunya na fe ni mene be ko ni mene kelema so bi ni ngalle shi ni nga abloke o tratigala kibe na ka ko munye kibara do ko ni ko o sorla ayira ka ko ame do mena ko bi Abu Safna Jara albi ko ko amake wala dani ko o sabge munye commission muno o fana sigleme senga Abu Safna Jara ko asbu ko nyamine o commission fana o konala o tratigala wa ko ni menyinu fe ko feran da bali bala direct ga senga munye anga jamana fama no be ashim ko ta kufo ko kana fa ku ba ga blogi ba ninga anno ko de ne brema kamena ale munye commission ninga asiki senga ko wuli ka joka jona munye filimu no o yusro ko ma anda do ni fe mun ko ni yusro commission ko o chilena commission ko mu sile fla senga ni o commission ma feran da bali bala direct ga senga ko kana anga jamana fama no be ashim ko ta kufo ninga ga blogi ba ninga do na fani blani anya sama ka bo munye investigateur ale konala munye ML Fofana ale seben gala ya Abu Ibonya Obana bede kan ko fo amba le fo men tege do e bon seben mini o tu ko le Hogon a mi me tege ka ko fo bureau du vérificateur général ka ko fo munye bara do wuli na mi ni akara commune rural des Ankulubali la commune rural des Ankulubali ka do ka fo akole ira la ka fo ko irregularité ni de dorele men mi me tege ka do ka fo war sefa war milliari e keme saba ni wal ma million keme saba sefa war million keme saba ani bishiki ka do ka fo sanani banyango kono ko ni bara do boloda bara min gonna na ka do ka fo mi be tege ni sefa war hake fo lina na fo ku ka do ka fo ko ni asabe ngana e wa fono ngira mun tika ble jamana ko iba fono di abi fono atelo fola ka do ka fo ni ka do ka fo ni oye Hogon o ya jira ka fo ni ya jechimene fo commune rural de Zanchebugu commune rural de Zankulubali ka do ka fo ni ya taka lage ni yoro mi ka do ka fo mi be take ka do ka fo poste de péage ka do ka fo fe chama de be ni yoro ngono awo ma ka do ka fo mi be take ka do ka fo merila de Zankulubali vérificateur ou bien para do boloda ni akara 2018 bara kelu 2019 c'est vraiment kasoba ni benchen u baro ka do ka fo ku ye wulara woli ku ya boloda ara woli ngona na ka do ka fo mi me targe ka do ka fo sefa war million kebe saba million bishigi bayango na kunga be apina fo ko o koni ko sebe tunura
parce que b'a fɔla c'est pas wari fɔlen min filɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ ni a tununen bɛ vérificateur a ka baara bannen kɔrɔ kɔfɛ a ye k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ procureur de la république la du tribunal de la grande instance k'a dɔn k'a fɔ chargé du pôle économique a ye k'a dɔn k'a fɔ ko u ye kunnafoni u y'a da u ka tulo kan u y'a kunnafoni u y'a da u tulo kan c'est pas fɔla o kun ti dɔwɛrɛ ye walasa u ka wuli ka pôle économique a ka wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen boloda nin baara min ni a kɛlen filɛ nin ye vérificateur fɛ vérificateur kɔni a y'a ka baara kɛta a y'a kɛ koyi o tuma ni ale kɔni ye baara kɛ n'a ye rapport kɛ n'a ye rapport déposé pôle économique kɛrɛfɛ pôle économique kan ka baara min kɛ sa k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn k'a fɔ u ka kɛta ye min ye min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ impôt ko o nasiraw kan min bɛ tali kɛ impôt ko la impôt k'a dɔn k'a fɔ impôt wari dɔw bɛ yen ni u bɛ tali kɛ 1,000,000 a n'a kunkanfɛn k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen a kɔni o tunna impôt o siraw kan c'est pas ka fɔla min bɛ tali kɛ carburant na ni u bɛ baara kɛ ni essence minnu ye walima taji u bɛ baara kɛ ni olu minnu ye o ni yirala k'a fɔ ko o hakɛ k'o taali jɔ 1,800,000 k'a dɔn k'a fɔ ani a kunkanfɛn bɛɛ lajɛlen b'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ dépense wɔrɔ la dépense minnu bɛ yen ni olu bɛ wele ko dépense fictive olu ti dɔwɛrɛ dɛ o kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ ka sɛbɛnlankolon dɔw k'olu dilan ko wari taara nin da fɛ ka sɔrɔ a ma taa a da fɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o baara cɛjugu ko u y'olu kɛ olu ti jɔ fɔ 1,330,000 la a ka ɲi k'a fɔ ala kunkanfɛn parce que b'a fɔ a kɔni yirala k'a fɔ ko wa recette dɔw bɛ yen olu kan ka don mairie ka da fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'a dɔn k'a fɔ ko o recette caman bɛ yen k'a dɔn k'a fɔ ko o si ma ye parce que b'a fɔla min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ sugu minnu ni olu kan ka jɔ a yɔrɔw la walima k'a dɔn k'a fɔ sugu minnu ni olu baara bɛ sen na olu baaraw ma se ka ban c'est pas fɔla k'a dɔn k'a fɔ wari dɔw bɛ yen minnu taara o da fɛ k'a sɔrɔ sugu yɛrɛ a baaraw ma ban minnu de ye dépense ye k'a dɔn k'a fɔ minnu ni k'a dɔn k'a fɔ ni olu kɛra minnu ye wari ye minnu ni a tunna a wari a bɛɛ lajɛlen kundala a bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari 380 ni 80 bayango nin de tunna vérificateur a ye baara kɛ pôle économique k'a dɔn k'a fɔ k'a rapport k'a da a kɛrɛfɛ ko a tɛ filɛ nin an ye min mɔ de o kɔni k'a dɔn k'a fɔ source BVG le ogon kelen abu ne ba sama ka gɛrɛnna waati a bɛ bolila a bɛ taa mun ye Amidu Togo ye Amidu Togo a kumara Abu Safina Jara musow bɛ yen i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka caporal Rosine Kɔnɛ caporal Rosine Kɔnɛ a kɔni a tora mun ye danbe o kɛnɛ kan wa mun ye fasoden ɲumanya kɛnɛ ko mun ye Rosine Kɔnɛ Abu Safina Jara a tora a kɛnɛ kan mun ye caporal Rosine Kɔnɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ den kelen kɔni ko o ba a bolo an ka sɔrɔsi 6 minnu olu fatura attaque mun n'o kɛra mun ye Seware kan na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye ni musoba in ye n'o bɛ Rosine Kɔnɛ ko fɔ Abu Safina Jara dankɔrɔba in ko a fɛnɛ taari dakiyama o siratigɛ la mun ye Benanaka den do n'o bɛ Rosine ko fɔ a dɔnbaa bɛɛ lajɛlen b'a a wele ko Rose i bɛ na ye k'a fɔ ale ni minnu yɛrɛ ye sɔrɔsi ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ a wele ko Rose an bɛ don min na ko bi mun ye Rose yɛrɛ ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye arabajan tɛmɛnen n'o bɛnna Afrique kalo tile 19 ma san 2000 ani san 22 mun ye Rose a ka caporal Jara Abu Safina Jara ko o taara ka don a disi o sanfɛ o siratigɛ la o mun ye Rosine Kɔnɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko sɔrɔsi don sɔrɔsi mun ne discipline dan kɔni ko o ye a ta ye a ka ɲɛmɔgɔ mana bila baara o baara la a b'o o baara ni ko o bɔ a sira fɛ Rosine Kɔnɛ o kadiri kɔnɛ la k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye samedi dimanche don o sɔgɔmada joona fɛ Rosine Kɔnɛ a kun bɛ mun ye chef de poste adjointiya o la o yɔrɔnin bɛɛ Abu Safina Jara ni muso kofɔlen fɛn mun kan ka kɛ ko o bɛ kɛ koyi masa Alahu Taala n'a ko fɛn o fɛn de ka kɛ masa in ko a b'o o kɛ o siratigɛ la i bɛ na ye k'a fɔ ko ni muso kofɔlen waati mun na mun ye diinɛ marifatigi ninnu ye u donna ne mugu pɛrɛnta kɔni Abu Safina Jara yɔrɔ kofɔlen na n'o bɛ Seware kan o kofɔ a y'a sɔrɔ ni muso kofɔlen Abu Safina Jara a kɔni bɛ mun ye chef de poste adjointiya o la mun ye u ye mugu pɛrɛnta mun ni k'o fili Abu Safina Jara n'o o taara bin so kan siga t'a la mun ye so kɔni ko a binna mun ye ni muso kofɔlen kan n'o bɛ Rosine Kɔnɛ n'o ba ale kofɔ an ka nin sɔrɔsi muso in maa mun yɛrɛ ni caporal Jara ko o donna a kamakun na a tɛ tɛmɛ mun ye tile damadɔ o kɔnɔna o kan patigi b'a ka fɔ la a ko mun ye caporal Rosine Abu Safina Jara Rosine Kɔnɛ ko a taara i da i n'a fɔ ko fɛn ma kɛ an bɛ don min na ko bi Rosine Kɔnɛ a si sanji ko o bɛ jɔ san 25 o ɲɔgɔnna o la Rosine Kɔnɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n'o bɛ caporal Rosine Kɔnɛ ko fɔ ale ye muso minnu u tora mun ye danbe kɛnɛ kan muso minnu u tora fasojɔ kɛnɛ kan Abu Safina Jara muso minnu u tora fasoko kɔni ko o la ko mun ye Rosine Kɔnɛ Abu Safina Jara an bɛ se ka a bila musobaw fɛ i n'a fɔ Momo Traoré ka bɔ Kɛnɛdugu ale musoba in a ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen bila o sen kan mun ye Kɛnɛdugu kɔnɔna la walasa mun ye nanzaraw n'o bɛ français ko fɔ u kana se ka don Kɛnɛdugu o Momo Traoré Abu Safina Jara ko caporal Rosine Kɔnɛ an b'a a fara olu kan o bɔlen kɔfɛ
fe Abu Safina Jara mun ni muso ko fole na be kapura le rosin ko na ko fo amba fara muso ba jumene kan singo kulibali ale be jema ibina ka fo ko ni muso ko fole mfana ye marfa ko ta a je no fe ko wala sa mun yo be sika kele ka to muna mun na zro yo no be France ko fo Abu Safina Jara ko na seka do bendu ko konna la ko rosin kone amba afara mun ye singo kulibali Abu Safina Jara abe fara ulukan Abu Safina Jara ni muso pele no be rosin kono ko fo kapural ame be na kombi akoni tani dai na fo ko fe make ataki mun o kera mun ye dimashi temane mun anga kamu be sevare ko fe o mu atakira rosin kone ko akoni ko atura mun ye buya kana kan atura mun ye faso jo o kana kan wa mun ye atura faso kola ame dugo ke mun ye kapural rosin kone ni muso bai Abu Safina Jara ala ka dawro ni ka anema ala ka yafa ke ama na fan lamando Abu Safina Jara anye musa maka boli o gon kona la fuli o betani ka bela jeni ko usegele osube ita me do ke awo na ka dawro suma ami ala ka dawro suma Abu Safina Jara wati ngoni asiba korosira ni wati na muye metri gawaya aklo bana sutiba kona la metri gaba ame fuli tani ka afene segele sutiba kona la ame bela jeni fuka bela jeni wali mano kirkal sigi bestilisa bada fuli amba tani ka asegele Abu Safina Jara ni wati na nyori fi na ngobi ame doma o kona la ame masa Allah taala deli muye dugo mun na ke bi jamana yi wajiri mun no rubna buluda munye jamana kona la bi ame masa Allah taala deli amma ni mari den bela jeni fe beka bi ke su kene ni ye ka nyasi faso ima basi be sika anga jamana kona tukumna mali do ame sika nyon sembla ka nyon bulo bla tukumna ambela jelenga jago nga ni asini do mabai na na jamakulu jera ka bifo Abu Safina Jara ole kai wa moye jamakulu Abu Safina Jara na afarla nonga na anga nyewe kle amana masa Allah taala ndeli fe onfalila Abu Safina Jara abo ochime ole kama bikona na biduma baina ame masa Allah taala deli dugo nu akamine jamana ma Abu Safina Jara ni wati na muyo kuma so kalfalo no Mamadou Adama Maiga fe na mbala jelo kama ko gafu jemanka madu manna duko takantigi nega kala fe op mega suketa jata alena ka chendo ngulu mani masa no be yusufu sisoko fuka tabla ya kuba ginula ale jibril jabati fesu sa no be bololo ko fo o kalfalo no musukoro ba nyuma modina no be kamale biya kana ko fo burama trawle facebook op ma ale bulu kuma bara ma fla kundu so na Abu Safina Jara wa ka trawle beti wasala